de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma. Bi araba ye novembre kalo tile 23 san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔ kan ma aw minnu b'aw sigi ni ka anw ka kunnafoni ka ale ma kɔnɔ tɛnɛ fo ka taa se juma ma Mali kunnafoni.net ale jabarani sanfɛ ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni damdala bi an ka ministre bɛ no ni ale bɛ bɛn ani kelenya koɲaw ni ka olu ɲɛfɔ n'o ye colonel major Ismaël Wage tɛnɛn tɛmɛnen n'o bɛnna novembre kalo tile 21 ma san 2022 a wulila ni ka taa kidalikaw olu fɛ no bɛn ale kuma o kɔnɔna la a taa kun sɔrɔla fɛn min na sa o de ye ka taga an ka forobaca jabaraniso min bɛ no ni o ye ORTM ye kidalikaw fɛ no ni ka taga ka taa o dayɛlɛ Colonel Ismaël Wage a kelen ka kuma ta a ye foli kɛ ni ka ɲɛsi Colonel Asimi Goita ale ma a ye cɛsiri min kɛ walasa ORTM Kidal ale bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na ani ka tila tuguni ka foli kɛ ka ɲɛsi Kidal la gouverneur ale fana ma ni o ye Alagabasa Aga Intala ye u y'u ka cɛsiri minnu kɛ walasa ni teleso in n'o y'a jabaraniso ye sa o bɛ se ka dayɛlɛ Kidal la kɔnɔna la. Faba kɔnɔna la no l'archevêché min bɛ no ale kɔni sɛbɛnfura ni ka o bila novembre kalo tile 22 san 2022 k'a b'a da an ka faba archevêque kulo kan ni o ye Jean Cardinal Zerbo k'a fɔ ko fɛn min ye Père Loré ale kɔni ni o y'u u cɛkɛɲɔgɔn dɔ ye sa ale kɔni tununen do ni wagati in na k'a fɔ k'a ɲɛma tununen do a ka bolimafɛn yɛrɛ ni o suguya ye Peugeot ye o jɔlen bɛ a ka soda la kabini don min a tunna o sɔgɔmada wa a ka nɛgɛjuru sira yɛrɛ o kɔni o tɛ ka don u b'o wele sanga a n'a ka wagati o tɛ tɛmɛ ka ɲɛsin fɛn min ye ni nazarakɛ ye sa ni ale siya ye Allemagne ye ni o ye Père Jean Joachim Loré a bɛ an ka jamana o kɔnɔna la nɔ a bɛ san 30 ani kɔ bɔ ni wagati in na o de la sa u kɔni bɔlen ni kalama u senfa ni ka se 5e arrondissement ale kɔnɔna la ka taa ɲɛfɔ ba polisilakaw ye ni wagati in na ɲininiw olu bɛ sen na an balima chrétiennakaw u ye weleweda bila ko bɛɛ lajɛlen ka I hakili to nin cɛbɛ na ni maa o maa kɔni kɛra a ye fɛn u k'a lase u ma ka tila tuguni bɛɛ ka u sama duwawu la walasa u ɲɛ bɛ se ka da u jɛɲɔgɔnkɛ kan cogoya min na. Misi caman de bɛ yen nɔ mun ni ale tununa Sargoyi sigida o la Sargoyi ni Ansongo ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 5 o bɔɲɔgɔn de don misi ninnu kɔni jasora novembre kalo tile 21 o sufɛla la maa marɔfɛntigi la kodɔnbali dɔw olu fɛ seerebolomaw ka fɔ la sa ko ni misigɛnna ninnu kɔni tun bagabagalen don karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw olu fɛ o bagabaga kɔnɔna la u bolila ka taa k'u ka baganw olu to o kelen na sa kabini u taara k'u ka baganw to sa u yɛrɛ ɲɛ ma se ka da u yɛrɛ kan fɔlɔ.
Bolimafɛn dɔ ni ale suguya ye pick-up ye ni sanubɔyɔrɔ dɔ de ta ye bolimafɛn ye kari tɛmɛnen na bolimafɛn yɛrɛ kɔni tun bɛ kuri ani kucala sira o de ka maa dɔw ka fɔla ko bolimafɛn tun bɛ ka i kunda Burkina Faso o de ka min ni maa marafɛntigi dɔw kɔni ye ni bolimafɛn ni ka ale lajɔ ka ɲiningali ni ka o tengu bolimafɛn kɔnɔmaw olu la ni ka tila tuguni ka u bololaminɛw ka olu minɛ ka taga ni u ye maa nu dɔw yɛrɛ y'a fɔ ka fɔ ko ni sira in yɛrɛ kɔni kan karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw caman de bɛ a sira kofɔlen kan. Amita ko ka kibaru la yana nga kunnafoni ale datugu amta Burkina Faso ka ulu feno walasa ka se ka karɔgɛlɛn dinɛ tigilamaw ne ka ulu kɛlɛ couvre-feu ale kun sigilen no sen kabili san 2010 ani 9 u ka jamana tilebi yanfanfɛla o la walasa ka se ka fintigilakaw ne ka ulu dɛmɛ u ka baara o kɔnɔna la o couvre-feu yɛrɛ kɔni kuntagala bɛna janya fo tile 90 o bɔɲɔngo la n'a bɛna daminɛ novembre kalo tile 23 san 2022 ka taa kuncɛ février kalo tile 20 san 2023 o kɔnɔna la su nɛgɛ kaɲa fu ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 4 o ma u ka jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen o la nin kunnafoni a dira u ka secrétaire général la ale fɛ n'o ye Siaka Ouattara ye a kɛla ka laɲini duguladen bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɔ ko bɛɛ ka nin sariya kura ni ka ale labato. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadama de bi ka da aw kilengɛna bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala man ka jɔnya joona an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an donna nataw la kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.